ruta kombe u fenke bi o folo ye munye do ye nyinin kalike konko maliki ko doni kana bina mo nani na nyekelen fo ato ngoni ala sonna bimba fo qala imam malik rahimahullah la yughadu ilm an arba'ati imam malik ko doni temina mo fulala te mo nani na asfihi alladhi yu'lanu safaha wa in kana arwa an-nas akwa folon naluma mimba kan naluma yabila keneka hari na ya surabe hadisa do kateme beka Suleiman wuri yo misali yake munye pendom bani naluma munum beta sigi erje so lakka ke kuma lankulo foye ani dina cinyanna ni baga ni tawhidil la gosili ni sunna la gosili ni fewu donu bo mo sugu bolum chogo maliki ko mo kana kalanca fe naluma mimba kan naluma yabange keneka kele afulana wasahibu bid'ati yadu ila hawahu ani bidiya mo na be weleli ke kata nindu mama maliki nonu ya bidiya mo do de bidiya mo te weleli ke kata lama bidiya mo be weleli rabe weleli ke kata anindu modema akoni nye fulana bidiya mo mimbe weleli ke kata kanindu ngoma kana doni taboro kana kalanke afe akwa sabana o man yakjib fi hadithin nas wa in kuntu la antahimahu fil hadith akum mo minni ani mo be baroke abe galontige mo mi baro nyogonya la be garontige mo ye ako doni kana minofe hari na ya soro konne ta atti tugumake ciden ka hadisa la ko hari na nya soro anta tugumake galontige la ciden ka hadisa la de tanke na be galontige mo ko ni ante doni minala ninye sabana nanina ako wasalihu fa'adilun abidun la yahfazu ma yuhaddis bihi nanina tewa ako nanina mogo nyuma bato kela mogo fasamanti me afana doni abe fengo fenfo atangalenta bola famu tabolo kana kalanke ni fana fede akera mogo nyuma e chogo akera mogo fasamanti akera la bato la e chogo tanke abe minfo ala kola adrusilenta bola tangalenta bola famu lenta bolo kanata kalafe donc ni mogo nani de do maliki ke doni temina ni mogo nani la kuma imbe sira ilamun nabla lil jahabi ajiju wolon fulana maliki ka kuma imbe odela nin kuma abu irodela jiju wolon fulana keme hakir bora numéro la parce que nya la jamena hakir bora numéro na jiju wolon fulana konido ni nye foloy fulana mi nye hadisa nyinen ka ko safo kofe ka arakanani salliku tugu nyona ko abe abaraji be komi letere kadiri su baraji nyona be dima nko minye arakanani nye doni ke bawo yo sabati safo kofe arakanani ka salli o sabatira ciden bolo o sabatira sego bolo o be konte komi sufe nafila de don ke bawo ko bashi tola me minye ku tugu nyona sufen nafila arakanani te tugu nyogona ate daga sufen nafila la ikarakanani tugu nyogona ciden ko salatu layl masna hadisan na bukhari muslimu la ako sufe salli fula de be salamu bila fula ibe salamu bila nani tala sosoli nana tileta de la yala tile nafila ibe se kan nani tugu nyogona ube te se ka tugu nyogona dori ke ba ko tila fila la ni be nafila ke be se kan nani tugu nyogona ni salamu kelenye do ko hari tile fila ibe fura de salli ka salamu ke kana nani tugu nyogona sosoli bo o konela me o yere ka fula salli o de kanyi parce que hadisan na togo dobe na sayo o yoroni faraka salatu layli wan nahari masna don ke ba ko o nahari ta masabati me Sheikh Abdallah Bumbaji ko sabati lendo na sai kai ruwai men fula ko sabati lendo salatu layli wan nahari masna sufe salli tile fe salli fula do
donc ko ola hari tilefila fana la fula de salli kana nani tugunyo ni salamu kele mais tilefila ta ko ni mo min nani tugunyo ni salamu kele anta fuki ka salli tiana parce que nya fuki mi sosoli bola mais soufela ta ate daga nani ka salli Abdullah ibn Mas'ud ko hadisa min fulen ni nye mawqufu de do ci den ka kuma tede ko ewa arakan nani safo ko fe nite salamu bilani nyogon ci Abdullah ibn Mas'ud hadisa de min fulen ni nye mawqufu de do arafu marfu de wadi yato suro nyafa ya suru ndel la kanin jabi kateme mado mi hakli bala nya perpere la tige ado ko sobe nko arakan nani salliri doni ke bawo ko o we sunne o be konte sufe na fila de la o sabatira mi baraji min fora no fesa ko abe ko mi lertir qadri su baraji nyona bidima o ko nim baraji nyona ka sabatite o te se ka sabatite fodde la sahalin ka soro de la sabatilente baraji nade ka fulete qadri su nyona tabe dimal de la sabatilente o la de tuma mi doni ke bawo ya hadisa nasi ani asaru yunati uko hadisa nana marfuwa kafo ni arakanani salli abe comme lettre de su braji nyona bidema abe dayifan jidda abe dayifu uka defu ya ka girifana bo ubafo ko albani munun saha mugo ko albani ta famu albani ko ako asaru munun nana ko abe comme lettre de su braji Abdullah ibn Mas'ud ta amba Aisha ta ako kuma sahali mawqufu de do ciden ka kuma utere ako mawqufu de do shebo de ka kuma do ciden ka kuma tere ako shebo de ka kuma do mawqufu de do me doni ke bawo ko tuma mu yu be la fu ko albani aye e wan no ya dinni hadisa ma ko e wa munun fo la tere kadri ko mi fo lo ye mawqufu de me la alla amba jigi sheba nunu munu nyen ni futa funu kunye ambeshe ka marufu hukumudi hadisai mani mo minye salinke ala ka fasamantia ka bo abeshe ka baraji ndima ni albani ko mawqufu de do ako sahihu annahu mawqufu de asru nunu nye mi akode nunu na nyogona mo tu fonu ka araye ibasoro fana hakilina de la hukum rafu ayode fo ni albani mu sahade ko ci de nya fode mo ko famu albani ma fo sahalen do ko hadisa sahalen de ako mawqufu de do mais arafu hukumu bi shakatuma albani ni fo ka kitabu kursil sur hadith daifa mais dol ko baw to bolo asaru munun nana o letel qadri taala hadisa munun nana hadisa imbe la fulendo asaru nunun fana mawqufu de mais nani ko nara kan nani ko ni bashi to la iko salli ko mi sufe salli baraji nyona kalma do ya ni rek ko Espagne do ni nam na istinjaru ni ya ke kalam ni wala ko ya rasul ko to ya ci soro dara san kita ni ma sanya ko ji ke yalla o tigila ma ga te wo ko mo do ye nyinen kale ke kabo Espagne ni mo min tara sugune ke istijimaru de ke ma istinjawu ke istijimaru ye munye ka fara ke ka ewa yoroyin joshi ka sugune bola ube ka boko kuru de ko ka yoroyin joshi ube ka muswara de ko ka yoroyin joshi tanke ni ma foni akoni jiye uba foni de ma asizimaro ko ni eyen ninkete e ma yoroyin ko ni jiye o ko fi salli wati nana ye salli jita ka salli ka sori ma yoroyin ko ni jobe chuguri foyti ka sallila folo la yere istijimaru de tumbe ewa minye bana kuta tayo sugune ta istijimaru de tumbe ode yato tumame aya jigina ka qubaw dunke utanu inna la yuhibbu almutatahhirina aya jigina ka qubaw dunke utanu chide nyu wala komuna ala ya utanu ni sene yae uko nawunye istijimaru ke ambe jide faraka kode yato ala ya utanu kurana kuno o lesir la folo la istijimaru de tumbe ni tara kungo kono na bana kutao sugune uni yere sene yani kala nununye ube yere sanani faraye ube bogokuru obe wasake hari ni majike obe wasake ni salira foiti kasalila ni istijimaru kera sobe bataro bana kutataro ube e wasugune taru ni istijimaru ke
don kiba wiya ira to munum be to islamiya sariya ya fara wala ikase ko hakke temenen ko fe donc har ni salli ce ka ko salli fenti ka sallila ha ko ka dan lana ko shuka ni wala ka bu sunu ga saliya yi ni na sai ko ka salli ka ne ko ni jarin jara plan ka astaghfirullah ni ko ka da sunu ga yalla ya min ken baraji bala ko su yi mun ke masalan ni wara sunu ga wala shuka kan na sai ko da ka salli kana na tilaka shuka mai ko ni dalin to atlanka astaghfirullah ni ko subhanallah ko ka tayi sunu ko fe ko sufe ni bori yere kalama e ko ni masekata salijita ka nafila ke me yita ke jikiru ni subhanallah fo ye fo kati sino be chogodi sufe nafila ye fen kan no wajibi tika donc ni bori yere kalama ibake ka jikiru munun ni subhanallah munun fo ani la ilaha illa munun fo kati sino ni dusukun kala sa ala ibo baraji so hadisan nana ko sabbe be ko ngolo laka ko hadisan yalla salim do mo go do wala bo ko hadisan min nana ko hada maden ka sujudi bi ko wolon fula ko sahlen hadisa salim umiritun an asjudu ala sabata ajum ci den ko wala yen nyamariyan ka sujudi ke sufe wolon fula ka te wolon fula folo ye munya ite ni nunu nye kelende ite ni nun ka dugu kolo soro ni sujudi bi iya soro abe do bolo utembe duguma me nun te se duguma kataw de ni nye abi ka salli braji na hari na ma ciya te ni nun nye kelende ulu ka dugu kolo soro ni nye kelenye fula na itege fara fula fana kadda duguma isujudi to tege fara fula ote sabaywa e no fara tege fara fula na fara la tenta ka sabatewa donc ani kumbele fila ika kumbele fula fana ka dugu soro jolido duru donc ani sen fara fula sen koni sen bolon koni u fana ka dugu kolo soro wolon fula sufe wolon fula kiden ko ile nyam ale nyamari ala bede nyamari kando sujuri ka kenni sufe wolon fula de ka bonni mugo minye sujudi ke ujurati la ite ni nu mase duguma sallitiye yado ni ujura nana darwa nana koriya beke obe mi darwate ela tenni tem mase duguma nu mase duguma sallitiye a ube eye sujudi bi itege fara kelembe duguma kelen dilolen torate ama duguma lasoro ujura fanate ki yere tugu sallitiye ni yo ke fo kata sujudi ba sallitiye ube e sallito kumbele dobe duguma kumbele indo kortale ndo kabo duguma mase duguma lama darurate foite ni toro chogola fokati bo sujuri manye a ube isen fara ewa isen fula sembolonkoni fula sendo imbe duguma do indilolen tora ale bolonkoni mase duguma darurate ila foite ni isujuri be ba o chogola ika sujuri manye donc kuma la nyine ninde nunu nyi harisa sahalende mogo ka korosi ni sujurira ni sufe wolon fulay mbe ka dugu kolo la soro ha ambal mo rek tan am ndali ko ni mu diga korota sali bela yani ni ka channa sali bela ko yalla ko munum bu tege korota sali wulili bela jigini beni wulili be bu tege korota ka sali bela o be chogodi o yakata we Abdullah ibn Umar ko alayya dabu kamade arhamutu salatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alayya dabu kama ka ciden ka salli cogo kolosi ko alayya ye ciden ba ka bolo fula korota yoronani de kabaru folo aba tige fula korota kama hakke ube tilo hakke ni kabaru folo bana aye kalanke kalam banna pew aba fi kata urukula aba bolo fula korota kubila kama hakube tilo hake ni atara urukula sabana nabe bo urukula aba tege fula korota kama hakube tilo hake ninte sabaiwa sallim min yetahya fulaye na yetahya foloke aba bolo fula korota na yetahya foloke wulila aba bolo fula korota kama hakube tilo hake
akon me ciden tunta ke na beta sujudila ko fo ka faraka ciden tunta ke na beta sujudila donc wala bolo fula be korta hadisa munun nana ka caya ka sabati ciden bolo fula be korta ni yoro nani de albani ba nati aka sifatu salatul nabi la ko kana ahyana yarfa yadihi inda sujudi ko ciden tumbe wakati no ko aba bolo fula ka na beta sujudila parce que mogo dobe albani ka kuma uta ku be barake nay kasura yu fo cogo mi to koloji ako ahyana de nadiri wakati nu atumba bolo fula ko sana beta sujudila ako ni ya ale ko ahyana ako na ya soro ciden tumba bolo kurata fula korta wakati be na beta sujudila kwa tunte dogo shebawla ko ye to lakala nye cogo mi o fana tumbe lakala cogo kelena me ni ya sujudu tama lakale komi to yu nugo akwa tunta ke wakati bede mais munun fana bo kulu be albani ka kuma uta wakati bede wulu tato sujudu lo bata ma albani ka kuma ta ako ahyana de mais o yere doni ke bawo dobolo comme nasayna abu dawuda nu yettogo korta bonda do nasayi abu dawuda yettege korta bonda do ni beta sujudu la ki tege korta yafo ka babu were tuwala karisa were nati ko ciden tunta ke na beta sujudu la uko bonda don cogo min fule nenya abe ko ma ya irade hadisa min nana ko buro fula be korta ni beta sujudu la atushara hadisa in tushara ako uko aka bonda don cogo bu odeira donc mi sahalendo bolo fula be korta sallila yoronani de bo ani munun fana ba fo ko jigito bolo fula korta wulito bolo fula korta hadisa do de yumina ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli qafdin wa rafi ko ciden jigito abe kabaruke a wulito abe kabaruke ninda ya don muna wulu nyana ciden jigito ba tige korota a wulito ba tige korota ayi ciden jigito kata wurukulaw kata sujudo ba abe Allahu akbar fo dala a wulito na abe wuli sallida abe Allahu akbar fo dala na korte ko atumba tige korota nu sugu de be mo do mena donc bolo fula be korota a sahale yoronani de alayhi salam bon ko doye nyinin kalike ni alimami ba fo sami Allahu liman hamidahu ubi abe kabaru munun fo dobe sur alimami ko fe mimbe awa la selika ba fo de masariya la kwa tablighi la selika la mimbe alimami ka kabaru la se aw mba fo ko alimami falako falako mimbe alimami ka ko fe mo mimbe alimami ka kuma ulase na ye kabaru fo alebe akanta ni kabaru ye na ye sima law liman hamda fo alebe akanta ni allahumma rabbana wa lakal hamdu o ciden tilela alimami falako tunte la selikela tunte de la selikela donna darura do de kama tuma mi ciden banana wa abubakar ku ka bakar nyamari aka sallini muawiya abubakar ya salli damina ni muawiya ciden yere lafiya sura fari kolola wa abora kana sigi abubakar kerefe tuma mi ciden nana sigi doro abubakar ye wa almamiya ngania bila ka yere ke almami ko fe mo ka ciden ka almami ciden kera almami sisa tuma me le nana me ciden bana bagato do akalla fulendo jama min be ko fe uta kamme bo abubakar kera sa ni ciden ye kabaruke abubakar min jole ba kuna le ba me abe kabaru laseli nana nin chogo de la sallila darwa de nana nay donc don ko ba ko ni abe misiri min mikorote misiri kabbo fana jama min be misiri konote almami kamme donc laseli kala be sika laseli ke a ube ni misiri mikoro tinyana akante ta kosobe jamate wa almami kamme mikoro ina laseli kala be sika laseli ke ni darurai nununte ni darura manana e kala laseli almami kofe majahabun wuye laseli kala wuye nyogon soso ka salli sale na sahabariya irela uko parce que na darura mana haju manya ni ba ke ka ke be jate tilon kala de sallila ni ye tilon ke fana ke sallila ka salli be cinya ni darura mana
kai yere kalmami falakoye ko ibe laseli kalmami kofe ni darura mana niya ke majabu ye nyon so ka salli salina sabar ya irela awa na hara sahara iye fenke minte sunna kono donc o ka famu laseli be darura de be nanay misiri kabo jamati almami kammi laseli kala be sekana a ube misiri mikro tinyana jamati almami kammi laseli kala be sekana laseli ke men ni o darura te misiri fitini de do hari ni mikro tar almami ka kabaro ka beba me ube mikro min be misiri la bebe almami ka kamme donc kunte laseli la sunnate o wakati wa alaikum salam o do ye ɲininkali kɛ ka bɔ kɔfɛ ko olu u ye wagati jan kɛ u bɛ salli alimami dɔ nɔfɛ mais a nana jɛya u ye ka bange u ye ja alimami bɛ musirikiya baaraw kɛ baara minnu ye musirikiya bangalen ye a bɛ olu kɛ olu tun t'o dɔn olu ye hakɛ min bɛ kɛ u bɛ salli a nɔfɛ u bɛ cogo di baasi t'a ka salli la ni aw sallira alimami nɔfɛ aw ɲana parce que lesiri la silamiya la mɔgɔ mɔgɔ n'i t'a ka lahala dɔn masturul hali lesiri la an bɛ bɛɛ jate silama ɲuman de an bɛ bɛɛ jate akida ɲuman tigi de i bɛ salla kɔfɛ ni a ka akida baliya nana bangi ye don min de i b'a to ye donc aw ye lesiri de kɛ a sallira kɔfɛ aw y'a jigi ɲana ye de k'a minɛ ni lesiri de ye a ka akida kani silama ɲuman de don a ye furanse min ka bɛ salla nɔfɛ nin na n'a nana bangaw ye ko a bɛ musirikiya baara bangalenw kɛ u bangeraw ye wagati min a b'a kɔfɛ salli bila o de la nin minnu tɛmɛna fɛn taw kaw la olu salen don ko yala wajuli bɛ dɔw bato kɔnɔ wa wajuli min bɛ tawhidi de kan wajuli min bɛ sunna de kan wajuli min bɛ la man haji salafu salih o ye bato de man ahsana qawla mimman daa ila allah wa amila saliha wa qala innani min almuslimina ala ko mɔgɔ juman ka kuma kaɲi a ko mɔgɔ si ka kuma maɲi ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min bɛ mɔgɔ wele ka taa ala ma a yɛrɛ ye baara ɲuman kɛ fana a ko ne ye silama de ye fana a ko mɔgɔ si ka kuma maɲi ka nin tigi bɔ kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar donc wajulu min be silamiya kadiri kono de tawhid wajulu sunna wajuli ala man yahdi salafu salih ni yen ninke bil ikhlas ka faraka ni ya akeni dusukun kalashiye baraji te bola dawa de do weleli de do jihadu do de do ibe jihadu do de la jihadu da be konte jihadu yere de la donc baraji bala mais wajuli mini ta ñini wajuli ate tawhidi kate sunna ka ate mane hal sarafu ka komi mo chaman ka wajuli be chogomi dor mo be se kindo chogomi kin so chogomi ka hinna chogomi be bolo chogomi tawhidi tala sheikh salih fawzan ñini karan minna ko woleli kilani wajuli kila munum be wajuli ke me tawhidi tu ka wajuli la ko tawhidi ka gire aka gele atali ka gele mo ma be mo fora wulu ka wajuli be chogodi o ka dawa be chogodi akon nunun tigila mogo ka wajuli mogo be dawala mogo be wajuli la ni tawhidi tala akwa tigi ka wajuli bali yere de kanye katima ka wajuli ka aka wajuli nafatala akwa be mogo de filire akon mogo be wajuli de ke tawhidi tala ako wajuli kala tabe mogo filire de ale ka wajuli bali ya yere de kanye katima ka wajuli ka donc wajuli be tawhidi ka be sunna ka o ye baraji de bɛ o la ni dusukun kalasi ala ye bon ko do ko ale ko troisième pour 15 heures pire ko ale la sara salli mais a hakili ma se kamina wakati juma
ko ale stela ka sega ka sejeri 45 wa 15h45 ko o salli be cogodi o na ya soro o fula be wa ewa folo la wakati tumma se shikara wakati la bo ewa eri fulana jate fulana mina yere dankanira ko wakati donna abe ko mi ye salli min ke yere shikara la salli mani isa gera ka basitala bo ibe se ka ke ko fe mo o kato ka da nyinin kali kelen kele akado amuma parce que mo chama fana be mo ko be nyinin kali la o kato ka da a kelen kelen numunu nyinin kali nati kelen kala be nyinin kali kele tawuye muhimmu ye nyinin kali min yen nafa bala abota atala parce que mo min kan nyinin kali bina kacha ni mo kelen ye tan nati duru nati nani nati bo wakati bebe se ka ba etala abe kelen kele ta wuye dongo do wulu tala bon pour mo munun fana be wodi ya to har mo munun be ko amba fu ka da kelen de la wala pour to ka se ka do yoro so wa alaykum salam mo koni mo min filila sufen nafila la e sufen nafila ko fula de e taran nani nana bada bika wa bada bika bal ahmad ibn hanbali ko ako sufen nafila ko ni fula dafara i wulila kata sabanana ako nu ko subhanallah ko ja ko wajibi ka sagi ako ni tugu kontine ka ken nani ako ka salli cinyana ako abe komi sogoma farda fula ni fula dafara e wulila kata sabanama ako nu ko subhanallah yire tugu ya ke sabai salli kanywa amani awa ko sufen nafila fana bo chogola fula fo parce que ciden ko salatu layli masna ko ciden ko sufe salli ye fula de ibe salamu bila fula ibe salamu bila donc ko ni fula da fari wulila kata sabana kana fo komba da fanani ya sinya kele de ja ko isage kashi sabana ja ko isage kashi ikata hiya ke ka salamu bila ka bada ke ye joli ni sagli menge ikabada ke bon niya da fanani fanala na ya suri tunta kiri do de ya da fanani fanala bada sujudi bika buhariya nata ko babu ijane shi ahadukum fi salatihi falyasjudu sajdatan imamuna buhariya bonda do kaira ko fardawo nafilawo qabla sujudu bika bada sujudu bika ayat de lake juma ko ciden ko ijane shi ahadukum fi salati falyasjudu sajdatan ko ciden ko na dola kelen nyina na sallela na fira salli ube sallite ala yedde la kenen ninde ciden ko na dola kelen nyina na ika sallila ika sujudu fula sujudi donc qabla be nafila la qabla be farda la chogomi ni qabla yi soro nafila fana le be qabla ke bada be farda la chogomi ni bada ko yi soro nafila fana la ibake ka kalami mi koro la ube munna inna salati bo ko fajiri salli ko ba kala inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati katari sallaba ko ba fo mi koro la sanu ka kabaru fili iya fo chogo mi na bo chogo de la kan ni ewa nduwa yu fo sana stigi ka kabaru fili wote sunna kono ye bidiyade ni abe fo ewa duwa wuli sifta o yere ko nafilata sufen nafila ni ye kabaru fili ciiden tumbe ka sufen nafila dayile naye duwa wuli sifta abe ke kan nafila dayile naye me ka fo farda nye mikoro la kabaru fana ma fili na ya suru ya fo chogo mi abo chogo koni la bidia de yo yo te dina kono ko ka boli fendi mugoma ka fama kana ni hakile abe chogo de bo anya abubakar ka jon tafo bo doni ke ko bakar yake jon kan na fa min bala ni hakke min bilala e kan ni ya nyini kan nati tileto na kadiye ibesha kata tileto ke doni nyini la
n'a ka di ye i bɛ se ka taa tile ko ka taa i da k'i yɛrɛ lafiya n'a ka di ye i bɛ se ka tile tɔ baara i ye min sɔrɔ i b'a ta bon ko ka bolifɛn san k'a di mɔgɔ ma donc k'a bila ka tile kɔnɔ i ka na ni nin ye a tɔ y'i ta o bɛ cogo di donc baw ko baasi t'a la mais bolifɛn sanni fɔlɔ takisi dɔ wa ko kura min nana moto takisi dɔ k'a di mɔgɔ ma dɔnnibaw ye lahala saba fɔ a la fɔlɔ lahala fɔlɔ dankaniya b'i bolo k'a fɔ n file ka takisi san k'a di min ma a ka baara kɛ a ka tile don o don a ka nin di ne ma dankaniya ka sɔrɔ i bolo ko a tigi a b'a baara kɛ ɲɔgɔnya halala de la a bɛ baara kɛ n'a ye halala de la a tɛ baara kɛ n'a ye haramu la si ka tɛ nin na nin dagalen don i ka takisi san k'a d'a ma i ka moto san k'a d'a ma filanan dankaniya b'i bolo ko nin bolifɛn min filɛ nin ye nin takisi min filɛ nin ye nin moto takisi min filɛ nin y'a san k'a di karisa ma a bɛ taa haramu de baara n'a ye o dankaniya b'i bolo a bɛ baara kɛ n'a ye haramu de la a haramuyara i k'a san k'a d'a ma nin tɛ fila ye wa sabanan min i t'a dɔn ni karisa yala a bɛ taa halala kɛ n'a ye a bɛ taa haramu kɛ n'a ye n t'o dɔn dɔnnikɛbaw ko nin yɔrɔ la jate mina kaliba la min ka ca ka kɛ n'a donnen don ka caya kɔni ni takisi bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo ka caya mɔgɔw ka jamana kɔnɔ ka caya kɔni ni moto takisi b'i bolo ka caya kɔni kaliba a bɛ baara kɛ haramu de la kana sa ni a nana dɔ i bolo ka caya kɔni jamana in kɔnɔ n'i ye moto takisi ta ka di mɔgɔ ma i ye mobili takisi ka di mɔgɔ ma ka caya kɔni bɛ bɔ mɔgɔ caman b'a baara haramu de la kana d'a ma a y'o faamu wa nin ye a sanni yɛrɛ fɔlɔ ka di mɔgɔ ma ni lahala saba de b'a la donc n'an bɔra o yɔrɔ la a bɛ daga takisi dɔ wa a bɛ daga moto dɔ wa a bɛ daga i ka sa ka di a tigi ma k'a fɔ karisa takisi filɛ i ka baara kɛ n'a ye mais tile kɔnɔ i bɛ nin hakɛ di ne ma ni a tɔ ni min sɔrɔla ka o y'i ta ye ou bien moto filɛ tile kɔnɔ i bɛ se ka baara kɛ n'a ye a tɔ n'i ye min sɔrɔ ka o y'i ta ye baasi tɛ nin na alaikum salam kamun ke nko hadisaw sabatilen tɛ o ma fɔ aw ye k'a fɔ ciden tun bɛ kabaru kɛ yɔrɔ yɔrɔ ko a tun man ca ko o sabatilenw tɛ nko hali bani ye yɔrɔ min fɔ a ko n'a bɛ taa sujudi la dɛ mais k'a fɔ sali yɔrɔ bɛɛ ciden tun bɛ kabaru fili hadisa mana o la o hadisaw mana Abdullahi ibn Umar ko ale y'a dabɔ a kama de k'a kɔlɔsi yɔrɔ naani de fɔra a ko a tun t'a kɛ n'a bɛ taa sujudi la sujudi ta in de nana hadisaw dɔw la ko dɔw yɛrɛ k'o tu sera hari albani yɛrɛ ko o yɛrɛ de ma a hayana mais ko mun ko salli kabari k'i tɛgɛ kɔrɔta ɲu dilo yɔrɔ fo ye kana yukabbiru fi kulli qafdi wa rafi dilo la ni yɔrɔ de la sino ma hadisa wɛrɛ fɔ dɛ o yi dilo ni hadisa de la nko o fana ye kabaru de da la o tɛ kabaru ye ni tɛgɛ ye سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك